Sabila an bɛ don min na i ko bi a bilala sen ka dugudeni 23 de kɔnɔ yani Wederago Vewa Bambara ka laselikɛla ka bɔ Kuru bɛna a ɲɛfɔ an ye. Duguba wili Faransikaw fɛ yen nɔ min bɛ to politiki tariku kɔnɔna la a yirala k'a fɔ u ka premier ministre Michel Barnier y'a ka baarabilancari sɛbɛn di bi jamanakuntigi Emmanuel Macron ma a binnen kɔfɛ wasabulon kɔnɔna la nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ni taabolo fasɔnw bɛ waleya Faransi politiki kɛnɛ kan kabini san 1962 waati la. Chambel Gimbayara ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Paris bɛ an bolo nɛgɛ kan ayiwa an bɛna masala kɛ a taabolo kan sisan kunnafoni kɔnɔ. Ayaw bisimila kukra an ka kɛnɛ kan an ka bi kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye ka da Mali furuba kunnafoni gafe l'essor ka kumakanw kan. Mali premier ministre kura général de division Abdoulaye Maïga bɛ Mali politiki kulu bisimila bi alamisa in na a ka baara tali kadiri kɔnɔna na ka fara o kan Mali politiki ɲɛmɔgɔ 11 minnu fɛnɛ minɛna kabini juin kalo la san 2020 juin kalo tile 20 na san 2024 na ayiwa olu fɛnɛ ka bilali kumaw ŋunuŋunu fɛnɛ bɛ dugu kɔnɔna la yaasa ka se ka jɛyali kɛ a ko la an ye an ka laselikɛla Pascal Traoré ale b'an bolo nɛgɛjuru siraw kan directement na Pascal i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna i bɛ tribunal da la yen nɔ ayiwa kunnafoni laban jumɛnw de bɛ e bolo ka kɛɲɛ ni politiki ɲɛmɔgɔ 11 ninnu ka nin bilali koɲɛw ye. Kadi amla ne yɛrɛ fɛn min ye commune 5 tribunal la ni o bi Torokɔrɔbugu Bamako tiɲɛ don ɲanɔ an bɛ ka politiki ɲanɔ an bɛ ka politicien 11 kɔnɔ olu min ko minɛna juin kalo tile 20 tɛmɛnen na. Ne n'u ka avocat kuma na maître Jara ale min yɛrɛ bi tribunal kɔnɔ ale ka jigi d'a ma kan a ka client ninnu ka se ka bila o bɛɛ kɔfɛ sécurité mɔgɔw bi yan walasa ka u janto yɔrɔ la ani fana ne ni ka kunnafoni di ɲɔgɔn tɔ wɛrɛ olu fana bi yan walasa ka kibaruya sɔrɔ a ko la an sera ka kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔ o ye semaine daminɛ na Ousmane Isufu ni ale kuri ministre kɔrɔ ye ani ale bi fɛn interdialogue ɲɛma ale ye laɲini kɛ walasa fɛn politicien 11 ninnu olu bi se ka bila o de kɔfɛ o laɲini na liberté provisoire ale k'u ko o de ɲini mais o kɔfɛ u sera ka disposition dɔ ta min ye ka politicien 11 ninnu fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na n'o ko ye Keɲɛrɔba ye walasa u ka bila ɲɔgɔn fɛ commune 5 walasa u ka bila ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen ni o ye commune 5 tribunal ye. Ayiwa Pascal o diyara n ye jɔn de ye nin politiki ɲɛmɔgɔ 11 ninnu ye awa u ye mun de fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ. O politiki 11 na Mustafa Diko b'o la Yaya Sangare Mohamed Bachili b'o la ani u ɲɔgɔnna caman o kuma bi na depuis ni wagati min na a ko fara ko ka parti politique mɔgɔ ka ɲɔgɔn ye jɔ o kɔfɛ olu ye ɲɔgɔn ye kɛ u toɲɔgɔn dɔ fɛ walasa ka kuma u yɛrɛ ka baaraw kan donc jamana ɲɛmɔgɔ ye u minɛ o la ko u bɛ ka atteindre trouble dɔ ordre public la donc o de kɔfɛ laɲini kɛra walasa ka politicien ninnu bila donc olu ka bilali bɛna se ka kɛ ko kura ye ministre kura ka fanga la ani politique publique ninnu ma. Ayiwa yala kɛrɛnkɛrɛnnenya la i y'a kumaw ɲɛfɔli minnu kɛ sisan k'a fɔ ko bɛn tun kɛlen don a kan taabolo dɔw kan e yɛrɛ bolo sisan aw bɛna sira sɔrɔ avocat ka kumaw la i bɛ se ka mun de kɛrɛnkɛrɛnni fɔ an ɲɛna yala sira bɛna sɔrɔ bi u ka labilali kan wa dakuruɲa kelen na. An kɔni filɛ nin yɔrɔ min na an bɛ ka kɔnɔni kɛ parce que avocat yɛrɛ y'a fɔ ko ale tɛna se ka fɛn fɔ a la ni ordonnance ma bɔ donc o de kama an bɛ ka jɔli kɛ mɔgɔ caman yɛrɛ min bɛ ka kɔnɔni kɛ o bilali la. Ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye an ka Vewa Bambara ka laselikɛla ye Pascal Traoré ka kumakanw ye ale jɔlen bɛ commune 5 Bamakɔ tribunal da la yen nɔ an tun y'ale sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ an ka kunnafoni ninnu bila sen kan waati min na an ye kunnafoni teliman dɔ sɔrɔ ka bɔ kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko gendarme 2 minnu tun minɛna kabini septembre kalo la san 2023 waati la Burkina Faso awa u ka jamana 2 ninnu ka mankanba nin bɛ sen na wagati minnu na olu labilala awa k'u seginna ka na Côte d'Ivoire
ni kunnafoni ninnu laseliw kɛra fangaso ka kumalatɛmɛlaw fɛ awa an bɛna a walawala aw ye don nataw kɔnɔna la an ka kunnafoni siraw fɛ halisa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye korokaw fɛ yen nɔ u ye taabolo kura bila sen kan min carila sigida dugu 23 ɲɔgɔnna kɔnɔna la cɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka u ka furumusow ladɔnniya ne ka siraw yira u la kɛnɛyaw dumuniw ladilaniw ani saniyaw taabolow kan Tijani Wederago VOA Bambara ka lasilikɛla ka bɔ Baɲangara an ka lamɛn a kan. Musolakaw ka tɛgɛrɛ kilo ni nisɔndiya o kɔni ye wale ɲuman ye ka ɲɛsin u cɛlakaw ma. An filɛ nin ye Pomoroji dugu kɔnɔna na Koro mara la a bɛ waati jan bɔ projet Alibarika kɔni nana ni hakilina ye mun bɛ tali kɛ cɛw ka fara ɲɔgɔn kan kuli ye n'o ye École des Maris ye ka se ka musolakaw dɛmɛ kɛnɛyako ale ni saniya matarafali la. Ka daminɛ san 2021 fo ka taa se san 2024 ma projet Alibarika ale kɔni ye anw jukɔrɔma dondo ni ka tila ka anw galabu kɛnɛya an ka se ka an muso minnu lajɔlen don ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsow la minnu ka so an na dumuni minnu ka kan ka d'u ma n'u ye nafamafɛnw ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu fana kan ka d'u ma. Koro ni Barabereli commune dugu 23 cɛ furulenw de ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛkulu in na n'an b'a wele ko École des Bons Maris. Laɲini min bɛ nin hakilina in na o de ye cɛlakaw ka se ka dɛmɛ don ale ni ladilikan ka ɲɛsin musow ma ka masɔrɔ u garijɛgɛlen don kɔnɔmaya waati mun yɛrɛ bɛ tali kɛ saniya ale ni kɛnɛya ko nasiraw fɛ. Dɔw yɛrɛ ka fɔla cɛ dɔw kun bɛ taa lɔgɔ ɲini ka na di u musow ma u garijɛgɛlen waati i n'a fɔ sani b'a seereya an ye cogo min na. Ne cɛ ye mɔgɔ jijalen a bɛ taa ne lapitaniso la n ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a bɛ n dɛmɛ sokɔnɔ baaraw la a bɛ ji ta n ye wa a bɛ taa lɔgɔ ɲini ka di yan walasa n ka se ka tobili kɛ. U ka fɔla kabini baara in kɔni daminɛnen fan bɛ waati min na a jaabiw kɔni bɛ maa sewa kosɛbɛ. Muso minnu bɛ dɛmɛ furaw la u ka bange kɔnɔna na o hakɛ ye muso 2,372 de ye. Bange kɔfɛ muso hakɛ minnu bɛ sin di denw ma o hakɛ ye 1,896 ye. Cɛ minnu fana bɛ musow dɛmɛ so kɔnɔbaraw la o hakɛ ye 2,528 ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyalen don wa n b'a laɲini projet in ka to sen na k'a da nafa kan. Kabiri a daminɛ la musow ye yɛlɛda sɔrɔ u ka guwaw kɔnɔ. Hakilina jiginna projet Alibarika ye l'Amérique baɲumankɛtɔn USAID ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali camancɛ yanfan ni kɔrɔ yanfan sigidamaw ma kɛlɛ kɛlen bɛ ka degun lase maa minnu ma. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Kayikaw fɛ nɔ Senegali ba bɛ tɛmɛ u yɔrɔ min na o baji dala yen nɔ a yirala k'a fɔ ko tinɛni jɛgɛ ale bɛ kan ka jikurubaw lawuli ka kɛ sigida ɲɛnamayali fɛn ye feerekɛlaw sannikɛlaw ani mɔnikɛlaw bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la a nɔfɛ Isa Bacili VOA Bambara ka lasilikɛla ka bɔ Kayi lamɛn. Kayi kɔrɔla la nin waati na jɛgɛmisɛnnin n'a bɛ wuli ko tinɛni o bɔlen b'a dɔn maa caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔni na nin yɔrɔ in na. Mamadou Traoré mɔnikɛla don Pɔnkɔrɔla la. Ni samiya sabatira san o san an b'a ye mais ni samiya ma sira sɔrɔ a ka ca Ala fɛ samiya ma sira sɔrɔ san minnu na a ka gɛlɛ an k'a ye sinon ni samiya ye sira sɔrɔ i komi sumanw bɛ sabati cogo min na jɛgɛw fana bɛ sabati baji kɔnɔ ten de donc n'an ye n'i ye jɛgɛmisɛn ye ni an b'a fɔ ko tinɛni n'i y'ale ji kan san o san i b'a bila i kunna a ka ca Ala fɛ o san gɛlɛya kɛ man di. Anw jiromɔgɔw fan fɛ gɛlɛya tɛ yen o san kɔnɔ an b'a fɔ alhamdulilayi o kɔni et puis lawale o ye sɔmɔnɔla taabolo ye quoi. Baara in kunfɛ baara tɛ Yusuf Traoré mɔnikɛla don. Mɔni an y'a sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw de la donc an fana bɛ mɔni kɛ c'est pas parce que ko i ye jɛgɛminɛlaw ye dɔrɔn i bɛ jɔ san k'i bɛna jigin mɔni to yen mɔni bɛ sɔrɔ bondako de la an y'a sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw la olu fana y'a sɔrɔ u ka mɔgɔkɔrɔbaw la fo ka se bi ma. An b'a la an fana denw commencera ka kɔrɔbɔ olu commencera ka don a la i ɲɛ bɛ denmisɛnnin fɛn la a bɛɛ an yɛrɛ denw n'an dɔgɔninw de k'u bɛ mɔni na an bɛ k'u entraîner dɔɔni k'olu fana bolo ka se ka don baara in na. Falenfalenni u y'o wajibiya a kɔnɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i niyɔrɔ sɔrɔ cogo min na. Abdoulaye Kante mɔnikɛla don. Pour kɛlɛ kana k'a ko la donc an b'a sɛbɛ
an ka cɛkɔrɔba mɔgɔ kelen denmisɛnnin mɔgɔ 3 an b'a dun ten mais minnu bɛ pɔn na yɛrɛ an n'an ka cɛkɔrɔbaw an denmisɛnnin n'an ka cɛkɔrɔba n'a fara an fara ɲɔgɔn an bɛ taa jɔ fo 25 personnes donc an b'o lisi sɛbɛnni ka si n'a y'o lisi sɛbɛn ka si komi an kun dagalen bɛ a san kalo 12 tɔ mana na yan donc olu de tɔgɔ bɛ dogo ka fara anw tɔgɔ kan mais an ka nombre dannen bɛ 70 personnes de ma i m'a faamu a bɛɛ bɛ dépend jɛgɛ ko de la bon tuuru fana miniti 3 de don i m'a faamu na mun ka tuuru ka ni jɛgɛ bɔra ka na ka yɛlɛ ka caya donc an b'a fɔ miniti 2 la 3 la an b'a kɛ 2 ye donc n'a cayara fana ka tɛmɛ o fana kan dɔrɔn an b'a kɛ miniti 1 dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ taa. mɔnikɛlaw ka sɔrɔ gulonnen don jɛgɛ in bɔli la ni o ye tɛnɛni ye Mahamadu Traoré. an fila golo b'a la tan cogo min na o mɛn man di kosɛbɛ a ka ca ala fɛ ji mana bin ka jɛya pas a fanga bɛ dɔgɔya nka a bɛ to carinɛ baji fɛ maa o maa ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ sabati b'i la i ye sɔbɛkɛla ye i ka baara yɛrɛ mɔni de ye dayiman i ka baara ye mɔni de ye ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ jɛgɛ wɛrɛ yɛrɛ bɛ sɔrɔ min tɛ nin si ye sabu n'i ye ale ye dɔrɔn jɛgɛ caman bɛ wuli a nɔfɛ i bɛ jɛgɛ si o si dɔn an ka ba in na yan a bɛɛ bɛ wuli ka tagama ale nɔfɛ donc ni an y'ale ye dɔrɔn an bɛ jɛgɛ bɛɛ ye mais ni waati sera ale bi mada jɛgɛ tɔw bɛ to sen na dɔw bɛna san ka to u dayirimɛ de ɲini a la Bambi Jakite. A sɔngɔ bɛ cogo jumɛn na? Ne ma gɛlɛya sɔrɔ a la parce que n bɛ sɛgɛnkunya kɛ ɲamakala de ɲɛmɔgɔw fana yir'u la u bɛ n sɔn don o don u bɛ jɛgɛ di ne ma ne kɔni prix tɛ ne ni mɔgɔ cɛ. Ne taara feere i bɛ nafaba sɔrɔ a la? Ne bɛ nafa sɔrɔ a la alhamdulilah n bɛ nafa sɔrɔ. Tɛnɛ Sidibe ale fana bɛna ta sɔmɔnɔw bolo bada la ka tila ka taa a jago a ka fɔ la a bɛ nafaba de sɔrɔ a la. Ne mana tila tobili la de tilegan fɛ dɔrɔn ne bɛ na ni ne bɛ dɔw y'a mɔ sa u b'a di ne ma ne fana b'a jago san t'a ɲɛ la. Nafa bɛ sɔrɔ a la? Bon dɔɔni alhamdulilah kabini y'a daminɛ fo bi kɔni alhamdulilah. Wulafɛla mana se Kayi pɔnkɔrɔla la mun ye feerekɛlaw sannikɛlaw ani minnu bɛ taa san ka dun bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛni ɲinini na Isa Bakari Bacile ka bɔ Kayi via Bamanan o tɔgɔ la. An bɛ taa Burkinakaw fɛ yen nɔ u ka yurukuyuruku kɛlɛlikulu ne u bɛ wele ko réseau national de lutte anticorruption ye u ka gafe bɔ a taabolow kɛlɛliw kan Burkina ayiwa a yirala k'a fɔ ko fasojama mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ayiwa olu ka hakilinaw di Alidu Ouédraogo ma VOA Bambara ka laselilikɛla an ka u lamɛn. Depuis san damani kɔni san o san o rapport kɛ police municipale, police nationale, douane, voilà. Du coup, au bout de l'eau, quoi. Sinon, on a un procès actuellement détournement, corruption, quoi, de plus de 3 milliards. La vraie corruption est consort là. C'est ça qui se passe dans les bureaux, marché public, voilà, beaucoup de milliards ou faire. En cas un dija au locaux là. Ni a rapport kɛra fana enquête ni constat caman kɛra ka se ka na kibara jɔnjɔn di sisan. Bon ne kɔni hakilina taara n'a fɔra ko police municipale yi fɛn kɛ u bɛ don mɔgɔ gasira o yɛrɛ tɛ bɔ a kalama ni k'i bɛ yɛrɛ justifier fana kɛn ti kɛ fɛ ka ye parce que maa dɔn n'a b'a faamuya kuma bɛɛ cɛ m'olu de fɛ. Police municipale ni nationale bon tuma bɛɛ ni an n'olu de bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn awɔ an n'olu de bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn i bɛ bɔ yɛrɛ tuma dɔ la i ma 200 sɔrɔ fɔlɔ mais u tɛ seere yɔrɔ dɔ la. U bɛ fɛ i ka 1000 d'o ma donc an yɛrɛ a tiɲɛ yɛrɛ la an ka baara nin kɔnɔ an sɛgɛn n'o bolo tuma dɔ la a bɛ kɛ komi e b'i poche bɛɛ bɔ ka d'o ma ni min sɔrɔ o bɛ sɔrɔ k'ale minɛ. Bon n'an kɔni bɛ moto tasira n'o bɔra kɔni an kɔni bɛ sɛgɛn parce que n'o y'o ye ka ban o bɛ siran pour que o ka n'o minɛ tuma dɔ o bɛ don karew la haya an b'u débrouiller. VOA Bambara ka da ni seereya ninnu kan ye wele bila jalakili binna cakɛda min kan n'o ye polisiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye nka an ma kunkan foyi sɔrɔ u fɛ a ma kɔsegin fana kɛ fɔlɔ ni an ye jaabiliw sɔrɔ u bolo waati minnu na ayiwa an bɛna olu fana laseli k'u cari k'u lase an ka lamɛnnikɛlaw ma sisan ni an selen ye an ka kunnafoni ta k'u fɔlɔ laban waatiw ma a ye to kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin ka na sisan kana kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔni. A b'a fɔ. An balimaw ani yantuma décembre kalo o tile 6nan na an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan an bɛna kuma Faransi ka sɔrɔlikulu minnu bɛ farafinna jamanaw bari sabu kɔsan na Tchad, Sénégal olu y'a
Faransi ka sɔrɔdasiw bɔli ɲini u ka jamanaw kan. Yala ni latigɛ kura min bɛ daminɛ ni jamanaw fɛ o bɛna taabolo kura don Faransi n'a ka walifaso marakɔrɔw la. Aw hakilina ye jumɛn? Mun de bɛna kɛ yala ni farajɛ jamana wɛrɛw bɛna bila ninnu nɔ la wa? Aw hakilina ye jumɛn o la? Ayiwa, ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye décembre kalo tile 6nan jɛmukan na, a y'a tulo sɔrɔ VOA Africa. An b'a fɔ kɛnɛ kan nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 ma. Ayiwa, n balimaw, nin kana fɔ kɔ dɛ. Ni an seginnen ka na an ka kɛnɛ kan, ayiwa ka don kunnafoni kɔnɔ, an bɛ taa Faransikaw fɛ yen nɔ. Ayiwa, jamana u ka politiki gunagun kan, jamana premier ministre Michel Barnier ye a ka baarabila sɛbɛn di jamanakuntigi Emmanuel Macron ma bi alamisa in na, a ka binni kɔfɛ binni dugusɛjɛ la, ayiwa wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔna la. An y'a fɔ min na n ko Cambel Gimbayara ale b'an bolo, kunnafoni sɛnsɛnla don ka bɔ Paris Faransi faba kɔnɔ. Cambel, an ka foli b'i ye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 1962 la ni ɲɔgɔnna bɛ kɛ. Mun ye nin taabolo ni waleya? Min y'a waleya, an bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. O ye politiki taabolo ye Faransi dugukolo kan ka sababu kɛ Faransi jamana ɲɛma ale kun ye wasabulon ɲɔngiri. A ɲɔngirinen kɔ kalata min kɛra tɔnkulu minnu nana ɲɛma olu ma se ka tɔnkulu kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la min b'a to a bɛ wasaden caman sɔrɔ yaasa a ka se ka sigi. Min nana ɲɛma dun jamana ɲɛma ma fanga ta ka di olu ma, o fɔɲɔgɔnko de y'a to baratuli kɛra ayiwa faso bulonba kɔnɔna na ka se ka ayiwa mɔgɔ dɔ ta k'o sigi n'ale ye Michel Barnier. Ale tun bɛ LR de fɛ. LR dun ka wasaden ka dɔgɔ kosɛbɛ faso bulonba kɔnɔna na. Donc nin kɔni y'a siɲɛ filanan ye kabini 5e République yɛrɛ sigira premier ministre ka bɔ ka bin ka sabu kɛ wasadenw ma sɔn a ma. Mɔgɔ 331 de ye kala ta k'a fɔ k'u t'a fɛ. A sɔrɔ mɔgɔ 280 n'o tun y'a ta ka ban, mɔgɔ hakɛ o tun b'a to a bɛ se ka bin. A binnen kɔ ka sabu kɛ a ye sariya dɔ nɔ minɛ 49.3 n'o ye ni sariya b'ale yamaruya a k'o kɛ. A ye ayiwa nafolosɔrɔ sira min ye nafolo ye budget, a y'o ta sécurité sociale tɔgɔ la ni o waleya in ye. O jaabi de kɛra ale ka bɔ ka bin ni arabadon in na wasadenw fɛ faso bulonba kɔnɔ Faransi faba kan. Ayiwa, Cambel, mɔgɔ bɛ se ka mun de makɔnɔ sisan tagali ɲɛfɛ? Mun de bɛna kɛ sisan? Min bɛ se ka makɔnɔ ko fila don kɛrɛnkɛrɛnna, jamana ɲɛma kan ka nɔrɔbila sugandi teliya la o hakilina in na waati min nin bɛ ta Michel Barnier bɛ ta waati min na o y'a sɔrɔ waati ayiwa ko guwanen tɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ nafoloko tun tɛ musakako tun tɛ da la. Musakako bɛ faso bulonba ɲɛma nin waati na a tɛ se ka bila ka mɛn, a tile se ka bila ka sigi ka mɛn. Mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ o ko la sa, François Bayrou sen b'o la, ale ye ministre kɔrɔ ye, ani Sébastien Lecornu o fana ye ministre kɔrɔ ye, Xavier Bertrand fo ka taa se Bernard Cazeneuve la. Nin bɛɛ ye kuma ye min mana bɔ ayiwa jamana ɲɛma yɛrɛ na ka sabu kɛ a na dantigɛli kɛ ka ɲɛsin Faransika bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ nin waleya in ye. O de na kɛ maa ye sa maa min bɛna se ka sugandi teliya la. An jigi b'a kan k'a fɔ o maa in fana ayiwa min ye Faransi tɔnbolow ye n'o ye RN ye ani LFI mɔgɔw ye, u tɛna ayiwa fara ɲɔgɔn kan ko kura ye tuguni k'o tigilamɔgɔ ɲɔngiri hali n'a ma k'u jimi sira fɛ, hali n'o tigi ma k'u ka mɔgɔ ye. Min kɔni ye droite ye LR, ale y'a jira k'a fɔ k'ale tɛna kala ta ka mɔgɔ bin gouvernement bi ko kura ye tuguni, ale ni janto o ko la. Ni tɔn fila ninnu n'o ye RN ni LFI u n'o kɛ wa u tɛn'o kɛ wa, mɔgɔ jumɛn yɛrɛ bɛna ta Emmanuel Macron fɛ? Nin bɛɛ bi kɛ a ka bi laseli in kɔ kan nka teliya la ka sabu kɛ a ko tɛna se ka bila ka mɛn tuguni. Ayiwa, an ka foli b'i ye Cambel Gimbayara. Nin tun ye Cambel Gimbayara. Kumakanw ye kunnafoni sɛnsɛnla don ka bɔ Faransi faba kɔnɔ Paris. Awa, an ka foli bɛ a ye. Awa, ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan, Kore bayan fanfɛla jamanakuntigi Yoon Suk Yeol balanin bɛ fanga ma. Bi alamisa in na a ka kulu ma sɔn a ka binni ma wasadenw fɛ min ka kan ka danatigɛ kalata sen fɛ sibiri nata la. Mariam Traoré.
ni siranɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamanatigi ye sariya sen dɔ ta tarata wula fɛ ka taa u ka wasabulon parlement ma min bɛ tali kɛ u ka jamana finitigiw ka koɲɛ kan ka kɔn o ɲɛ u ka jamana wasabulon ye u ka gɛrɛntɛ sigi min kɛra ni u ka nisɔngoya hakilina dɔw sigili ye sen kan lɛrɛ 6 kɔfɛ fanga sɛnɛmatɔnw ka tɔn 6 ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye u ka ni hakilina jalatigɛli bila arabadon n'o bɛ tali kɛ baaraw ɲɔngirili kan n'u k'o ma ko motion de destitution nanzarakan na u ye jalaki bin u ka ɲɛmaa kan k'a ye u ka jamana sariya sen sɔsɔ ko nin baara ɲɔngiri hakilina n'o ye motion ye bɛna kɛ ni wote jalatigɛliw ye sibiridon nɛgɛ ɲɛ 19 o talan mana gosi n'o bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 10 GMT ma i n'a fɔ u ka kunnafoni di so cakɛda min bɛ wele ko Yonhap o y'a lase cogo min na ko jamanatigi kan ka labila sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kun kan min bɛna kɛ u ka jamana finitigi polisiw fɛ ko ka kɛ ni jatigɛ wale taabolo dɔw ye min kunnafoniw labilala jamana finitigiw fɛ kore woroduguyan fan fɛ alamisadon foroba dasumusumuni baara dɔw sigira sen ka arabadon kunnafoni di so cakɛda Royal Meteor fɛ a yirala o sen fɛ ko kore woroduguyan fan jamanaden mɔgɔ 7 mɔgɔ 10 cɛma n'o bɛ bɛn kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 73 ni tɔrɔmɔɲɔ 6 ma bɛɛ lajɛlen kelen don ka ni hakilina in kɔkɔrɔma don n'o bɛ tali kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔngirili kan ka tɛmɛ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 24 ɲɔgɔn ma minnu ma sɔn mɔgɔ 2 ni tɔrɔmɔɲɔ 4 kɛmɛdonya o kɛmɛdonya olu kɔni ma sɔn ka jalatigɛli fosi kɛ a koɲɛ kun kan fanga sɛnɛmatɔnw olu ka fara ɲɔgɔn kan sigiyɔrɔ n'a bɛ wele ko siège 192 u ka wasabulon kɔnɔna la sigiyɔrɔ 300 cɛma wasaden 108 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana fanga ka politiki tɔn na n'o bɛ wele ko PPP o min jatilen don i n'a fɔ jamanatigi Yong ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn nin baara ɲɔngiri hakilina n'o ye motion ye kayan ka don ba la tilayɔrɔ 2 tilayɔrɔ 3 cɛma ko jamana fanga ka député minnu bɛ u ka wasabulon kɔnɔ k'a nafa bɛna sɔn ka bonya olu fan fɛ jamanatigi ka fanga ka bin jamanatigi Yong k'a ma ye jamalajɛrɛ ko fosi la ko kabiri ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera u ka jabaraniso kan arabadon sɔgɔmada fɛ n'o kɛra ni kunnafoni labilali ye ka ɲɛsin u ka ni sariya sen ɲɔngirili ma n'a kunnafoniw jalatigɛli hakilinaw sigira sen kan su fɛ ka kɔn a don yɛrɛ ɲɛ a ka cideya so n'o ye sekretariya ye laseliw kɛ ko jamanatigi tɛna bɔ ka kuma nin ko ninnu taabolo kan bi alamisa Siri bamanciw marifatigiw ye jamana camancɛ yan fan fɛ duguba dɔ minɛ ka ban Hama bi alamisa in na tile caman fitinɛ kɔfɛ u ni fanga ka lakanakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la Mohamed Touré alamisa don sɔgɔma siri ma murutulenw y'a jira k'u donna Hama kɔnɔ tile 3 kɛlɛbaw kɔfɛ ni fanga ka sɔrasiw ye dugu kɔ kan ka sababu kɛ bingani dɔ ye min bɛ senna siri kɛlɛcɛw y'a jira alamisa don k'u bɔra Hama la ma murutulenw y'a ka lafasali yɔrɔ karilen kɔ o laseli nin kɛra waati damadɔ kɔfɛ kɛlɛcɛw y'a jira k'u donna dugu kɔnɔ k'u bɛ ka taa sigida camancɛ fan fɛ siri sɔrasiw y'a jira k'u ye u ka baara lasegin ka bɔ Hama ka jɔyɔrɔ ta dugu kɔ kan walasa ka dugudenw ka ɲɛnamaya lakana Hama minɛnen n'o ye siri jamana dugu 4nan ye o ye bɔnɛ kura ye Hasad bolo tile damadɔ tɛmɛnenw kɔfɛ ma murutulenw ye Alepo dugu fanba minɛ n'o ye jamana ka duguba ye o bingani ni ɲɛmɔgɔya bɛ jihadi kulu HTS bolo ka fara siri sigida lakana milisi kulu bolo milisi kulu dɔ kan min bɛ Turki ka dɛmɛ na n'o ye siri jamana finitigi kulu ye u ka Alepo woroduguyan fan dugu minɛni barikama n'o tun ye jagokɛyɔrɔ ye o kɛra sebayaba ye Asad kɛlɛɲɔgɔnw bolo wa a ye kɛlɛ ni lawuli kokura kɛlɛ min tun jɔlen bɛ kosɛbɛ kabini san damadɔ la sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo sini juma Stade Malien de Bamako bena taa Angola CD Luanda Sulu ka wele jaabi senantolonta ɲɔgɔn danna n'o ye kupu kafu phase de groupe tile 2nan ye a bɛ tan kari nata décembre kalo tile 8 Hama majan Stade senantolontana y'a yira ko laɲini ye kelen de ye ka se sɔrɔ an bɛ baara la cogo min na an bɛ continuer n'o kelen de ka taa Angola voilà donc n'i y'a ta la Stade fana équipe ba de c'est vrai comme an bɛ compétition ba de la donc Stade équipe ba de o bɛ k'an kɔnɔ avec beaucoup de confiance fana parce que n'i y'a ta la an bɛ déplacement la premier match qu'elle a fait mais c'est une attente on est déplacement mais on va continuer toujours à travailler du n'an sera yɔrɔ la au moins ça mana kɛ cogo cogo an ka se ka na ni point Bamako n'Ala sɔnna ma Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ Mamutu Kane Mourle y'a yira phase de groupe tile fɔlɔ ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ faamuyali dɔ sɔrɔla hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ boli kɛ Mamutu Kane o tɛ équipe reflet
il faut que ka so terrain na ko lage ka donc ka fi bujo chugo do ibu ka fondo maintenant am bara min ke anyo ke anga min ke anyo ke maintenant am bara min ke am tano force di am lage na se ka force aniatique ka diminuer ka ke faiblesse au bolo pour ka me se ka restro ka balantan ke la ka victoire am ta min se ba min yango sro inchallah je crois moi je ndalen wala ndalen nga bara ndalen dem sonna mba fo ka ndira dem sonna ka c'est yem dem sonna to comme au label to comme bon TV to je pense que nan sera voisin tant que la condition là vraiment bi son akusa ko sebe coach la ñu ne mu ñe Angola ñekoro awni berkande be ñefe afta so lu jugni no fadula bon moi comme jugni no ko ne ma foi jugni no abi fait America est fin maintenant il faut que nous on soit très fort dans la tête très fort psychologiquement car faut en mettant fait me kana mba mu et ce qu'on veut en bas ina mba so autant de bon temps il faut jouer sérieusement être concentré bon temps on a ne bi sika bikil du cas il doit cadre devant gagner et bi sika bi ora du cadre devant gagner bon temps faisait pour le OD faisait pour les qu'on a 3 bidons à 5 bidons si tu peux marquer à la première minute conserver le but et dernier marquer à la conserver ta cage et marquer à la dernière minute mbo perfect en catadron en gassé en na metadron en gagner soro o de kadany quoi do kan am voisin kan voisin dum supporter ti kata quoi do kan quoi do tibe ambe afrafinari be ba don do tibe donc quoi do ke so fa kan ke même sera min ko ke pour kam sa soro bana Stade Senghor Manudu Bawbina o seke o nyama o kafola VOA Bamara Togola Bamako siaka Traoré kala Selido. Aywa sana anga dansigi ke anga jemuka ina ambe kunafoni numbla sinkan wati mina kunafoni telemando nana kabo kodwar ka ofeno irala ka foko gendarme fla utu mina na Burkina Faso jamana kan kabini septembre kalo la samba fla ne mugani saba wati ula awa ka masoro awa kutun tugura sanu bola do ko munun tun jamariya linte sanu bola aywa ko ulablala Burkina fanga fe u segina kana u ko Côte d'Ivoire ni la selin nu kera bi u ka ministru ka ladala tonsigi sinfe awa ala selu kera u ka fanga soka kumala temela fe awa dona taula amena kana welawalali ke awiye akunya kan ka kuna foni to sense awiye aywa ka fuli anita ninda ma ka foyona ni mina dansigi ke anga bi jemukana ni kuna foni nuna anye kuna foni munu soro ka fara nyon kan ka lase awma olu de dira awma bi jemukan konna la olu de tun flen yenu ka afoyana aka usogolen to vewa ka kuna foni srawla radio ani television fe ani réseaux sociaux ka ni tunye malikura kene bi min dira awma kaya to Traoré fe akuma akambe wati were Ambalma ani yantuma décembre kalo o tile wɔrɔnan na an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan an bɛna kuma Faransi ka sɔrɔli kulu minnu bɛ farafina jamanaw barisabu kɔsan na Chad Sénégal olu y'a Faransi ka sɔrɔsiw bɔli ɲini u ka jamanaw kan yala ni latigɛ kura min bɛ daminɛ ni jamanaw fɛ o bɛna taabolo kura don Faransi n'a ka walifaso marakɔrɔw la aw hakilina ye jumɛn mun de bɛna kɛ yala ni farajɛ jamana wɛrɛw bɛna bila ninnu nɔ la wa aw hakilina ye jumɛn o la ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye décembre kalo tile wɔɔrɔnan cɛmukan na a y'a tulo sɔrɔ VOA Africa an b'a fɔ kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 19